An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sini sɔmɛnen don sini ye janvier kalo tile 20 ye o ti baara sini an tɛna ye kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma juma dɔ ani sirigi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw ni ne fo ntɛnɛn don o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lasɔtuma bi bɛ tali kɛ araba la araba min na bɛnnen bɛ nazara san kalo fɔlɔ janvier kalo don bi o tile 19 ye ka bɛn 2022 san ma. Farafigalo min y'a sɔrɔ lasiri laban ye an balana k'a fɔ bi o tile 16 jate la san kalo 6 don hijira san 1443 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladon k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye wulikajɔ ye wulikajɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ bi an ka jamana ma ɲɛmaaw ministre min bɛ n'o ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma ale ye taamato ta dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na ka taa la Guinée o kɔfɛ ka taa Mauritaniekaw fɛ ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamanatigi n'i y'a sɔrɔ colonel Assimi Goïta ye ale ye bataki kɛ ka yira France jamana na min ye ka dɔ k'a fɔ bɛn sɛbɛn min tuma n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tun ye baara ɲɔgɔn ye ka yira k'a fɔ Mali sɔrɔsiw bɛ baara kɛ ka danni na walima an tɛ se ka wulikajɔw kɛ n'an ma sara u la ka bataki ci France jamana ma ka yira k'a fɔ ko yɛlɛma ka don o ko la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la lakanabaliya hukumu kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔ ka Baɲankɛra marabolo ye wulikajɔ kɛbaaw b'u sɔn ka na an balala k'a fɔ Sévaré yɔrɔw fanfɛla la o kɔni sɛbɛ dɔgɔ fɔɲi kɔnɔ o ye maa dɔw ni ka se k'olu minɛ k'u fa o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na CEDEAO ye gɛrɛn ta min ta ka ɲɛsin Mali ma o kɔni kɛra so an ka jamana ma ɲɛma olu bɛ ka wulikajɔ kɛ bi na ka se ka wulikajɔ kɛ ni ka se ka taama so ta an ka ministre bɛ n'o ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la ale ye tamato ta ka taa la Guinée ani la Guinée ma ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye ka taa se ministrew ma ye o lajɛrew kɔnɔna na u ye kuma falen dɔw k'u ni ɲɔgɔn cɛ u da sera ma k'a fɔ fɛn fɛn wulikajɔ ye bi ka ɲɛsin ka dɔ k'a fɔ jamana ninnu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka ni kura fiyɛ o la wulikajɔ de ka se ka kɛ an ka jamanaw bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na k'i ka dɔn ko fura kelen min bɛ sɔrɔ bi na baaraw la fo de ka waleya u y'a yira k'a fɔ nin hakilila min talen filɛ ni Ala sɔnna u bɛna Mali kɔni dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen la fɛn min ka dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ min taara ka ɲɛsin an ka jamana ma fo ka taa an ka jamana kɔni bɔ kɔlɔlɔ in kɔnɔ na k'i ka dɔn ko ni jamana min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ La Guinée ye ko an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a la k'a fɔ ministre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Abdoulaye Diop ye ale yɛrɛ foli ta ni ka ɲɛsin ma o kɔfɛ kununko an b'a la k'a fɔ a tilala ka taa Mauritanie jamana kɔnɔ na o taama in sen fɛ an b'a la k'a fɔ a kunbɛra ye a kunbɛlen kɔfɛ ani ka dɔn k'a fɔ o ma ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye wulikajɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o ye hakilila ye ka taa ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'i y'a sɔrɔ ɲɛta ye u y'a yira k'a fɔ ko Mauritaniekaw labɛnnen bɛ an ka jamana kɔni dɛmɛya sugu n'u kan k'o kɛ ka tila k'o baaraw kɔni k'o sigi sen kan o waati kelen kɔnɔna na an balana k'a fɔ min ye kɔnɔwarikaw ka jamana ye o jamanatigi n'o y'a sɔrɔ Alassane Dramane Ouattara ye ale ye kɔrɔfɔw ta foli sen fɛ sankura kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ Mali kɔni gɛrɛntɛ min taara ka ɲɛsin an ka jamana ma cɛnɛla ka kan ko a gɛrɛntɛ tɛ ko min na fɔ olu diyaɲɛko don wa gɛrɛntɛ in Mali bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ la cogo min na k'olu yɛrɛ bɛ dɔ sɔrɔ la ten u bɛ fɛn min fɔ Algérie jamana tun y'a ɲini k'a fɔ u ka dɛmɛya bɛ ɲɛsin an ka jamana ma u b'a fɛ anw ka jamana ni CEDEAO sigikafɔw ka don joona furancɛla fanga ka se san kelen ɲɔgɔnna ma k'o fara kow kan sango i ka dɔn k'a fɔ basigi ni lafiya u bɛ se ka sabati cogo min na an b'a la k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ o hakilila min talen bɛ Algérie jamana fɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka jisuma k'i koliji la taga k'o sira fɛ sango basigi ni lafiya u bɛ se ka don an n'i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ ye wulikajɔ fɛn fɛn bɛ bi na sen na o wulikajɔ fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a balalen fara ɲɔgɔn kan jamana in ka basigi ni lafiya ka se ka an ka jamana bila siratigɛ jɛlen kan n'o y'a kunba de ye yarabi Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔna na an sɔngɔkaw fɛ yen dɔgɔ furakɛ in kɔnɔna na ko marifatigi dɔw de y'u ɲɛsin o kɛnɛyaso ma u kɔni ye tali min kɛ n'o ye marifatigi sidɔnbali dɔw ye an b'a la k'a fɔ u taara gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin ye ma ka min ye ka dɔn k'a fɔ u ka bolimafɛn bɛ n'o ye katakatani ye o minnu bɛ baara la ye ka o minɛ nka kunnafoniw na k'i ka dɔn k'u kɔni ma se maa ma walima ka gɛlɛya wɛrɛ ta ka ɲɛsin maa ma o m'o kɛ maa caman ka fɔ la bi k'i ka dɔn min ye bɛnganiya waleya kɛbaaw ye ka ɲɛsin an ka jamana ma yɔrɔ ni yɔrɔ k'u dili bɛ ka tigɛ dɔɔni dɔɔni o de kama
e ka ku bala kan wala nu ta yoro chamana ni kan yesi anga jamana ma be dugo ke anga jamana basi na lafiya ya rabbi ala ka mali blu siraka namburai ambala dan ka fo keraniana mi e jena marabulo e kuna singo do ko ni kado ka fo lu ko ni botula jena sugula mauta tula ni mau ko ni natula ko jare wala tigila mo strat ke yoro dawla o kera so e go foga utro daw ni go mena katani o drobu yoro la bala jele be yere nyini ngala bi ka fo bi kuna funu be ka chari ka yere ka fuka nga jamana la kana bo be wuli ka jola chien do ulu yere be kuna funu me ngube femi fo telela mali sura sela ka wali bi o ka wuli ka jode kolo gira jona katani yoro nu kona na mi basi la fie kata sabati fatori jama be bi ulu be ka yere ka fo ko ambirama ulu kona be yoro mununa bi ka bi ni kana ke kamana gwande ulu bulambe dugo ke jamana mbasi na lafia obina stra fe yara be la ka mali blu srakan namburai ambalana ka fuanga jamana kona na mochi marabulo kona na uli ke jo kera yana bangasi yoro ula kaseka uli ke jo ke no de ka do ka fo kata ka do ka fo uli ke jo takanyesi mado ma ulu boto la dogo fiela ninga fo banyagara ale marabulo kona na ka uli ke jo tani kanyesuma kasora ku kasara unina o mi kera me ka do ka fo dogono ka kulu kera ne ka do ka fo kuma la sila robe ale ba nyefanye angalame ya fo chugam nani alhamdulillah rabbil alamin bayangara marakono ani duanza katafo jene halibi de gumbe surashu nane ya fo chugam na surashi doke aramade ni min kera iba fo ka kera mais akera ma wasake duanza le 16 mo bor duanza obiga ta petaka 12 km de duanza kabo duanza katai kilometre tan fla mo biga ta wotro 3 rula uyo mo jigi uyo mo nani fa Ouya Kanté comme chien le 17 Bundaka Marakono Kansila on fera 12 km de Sévaré Chokroba to tara kuno kono tara bimbo o Chokroba faga wotro flado ouye kamele nge umasoro o tara no wotro fly o kera le 15 et le 16 bon donc o koro halbi bamba ci o chama na be aywa sorashu nana bayangara yere du kono o chama mba de bia ni nyebe sorashu la yorobe abe mo hakili sigi doni mais ambe mi fe o make folo koro marala jonya juruni o bala akoro ube akor minke ka ube patron tige ka fembe ke ka zakatu mine koro marala bala bankas ala mo biwul fla mi minana karufe harbi amabla o be bolola bankas marala uya o dana mo nu mina bayangara marala paro an sogo be ache we karnu bla mo nu bla halbi mo nu be bolola donc balmake ka foko aywa doni borala me halbi wanza gumbe koro de gumbe bankas de gumbe bayangara de gumbe me alala paro ni sogo be ache sevarni bayangara se atagi cherera depuis kalokili chama ni borala me bayangara ani sevare che o be commune mi wele ko pinyari mo nu be bel nu bebe bambaji bebe halbi ye mo ma sika do folo ni boray ni bita jene marala digumba de be halbi sofara we o be dugu do wele ko degu o be jirala mo be teme degu semaine temene unana o nyon bunte soko ma fo 14h fo mo mata donc ambe wele bla halbi fa mo o kana mo deme halbi bi anga gouverneur ko nana ay layruta ko na alota ala sorama abe chamankala ko akil sigibina do ambo sigidela ambalo den ka foni tuye brema sagara kanye afra choko mena bibina uliga jobe sina nga ale bibele baka faraka ko saka yoro chama be gela kugumbe yenga gela tumbe yoro la alnya soro mo wakli bega signi kuna fono we nga mero do la be e ga ruta ko na bachu ka kile la nia soro era de katankuswe nyame ngulo bole koloko no tabe halibu ga do fara barauka sango jamana mbasi la fi obese watiko mina ala ka jamana blog saraka nambura ye mi anga jamana ti nia soro e kolonel asme goitaye ale bataki keka yireka fo francinanche lakana hukumu kone na baranyoga munumbe koko yelema do ala kosweke kuni ya jitemene atachuko kwa nika damadi malila uminkera mi anga jitemene kela do enia surubete lika Bakari Dr. Bakari Traoré aleba hakla do hukumu kone na ubara minkera eba fama chuko di angalamen donc nere ka jatela ni la nini ka benkan la waliya unya ka la croya malini francien adulenen do femba sabala a femba folo e minyi odi ka seka benkan ka yelema wala sa Mali ka shoroshu Mali ka keleke chedon akira ka keleke avion ye uka barawke yorobe Mali territoire fanfa minye dunde fana sharia ye bawo jamana te jamariya nyini ka fibe taika jamana yorodola o te sharia ye donc sharia ye minni ka jamana konika ibe se ka taika jamana yorobe halni benkan kan ka jamana warache o benkan manka o bali folo ye ko ye kato Mali ka sorosu kasikata Mali fambe ka flana musika so minna fana ode ka ko jeya ani francité lakana saka baw premier ministre ka fola ni determiné ke Francis ni Mali jela Mali makobe kuna fonu ani deme sanfé demo de la kele kunana 2013 la Mali o la nyinu ne ke France la o de kumbe benka in konana nga
Premier ministre ka fo la min jateminɛ o de ka fɔ Faransi ye mɔgɔw de bila ka na banani de bila ka na Mali dɛmɛ o dun kun bolo dalen tɛ bɛnkan in kɔnɔna na donc o bɛ min kan ne ka jate la o de ka fɔ bɛnkan in lakurayali kun de kan ka kɛ ka ko jɛya Mali ɲɛmɔgɔw ani Faransi ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ka kɛlɛkɛdenw faamaw ani Faransi ka ko minnu bɛ Mali la yan n'o ye Barkhane ye ka taa se Takuba ma donc o ye fɛn ye min b'a yira k'a fɔ bɛnkan in lakurayali fo ka ko jɛya ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ a sabanan fana o ye min ye ka bɛnkan in lakuraya ne ka jate la o de bɛ na ni min ye o de ka se ka wagati mana se ka wagati dɔ boloda min bɛ se k'a to diɲɛ sɔrɔsiw fɛn fɛn jamana fɛn fɛn nana Mali dɛmɛ an ka jamana kɔnɔna na yan ka daminɛ turupu diɲɛsili kɛnɛ ka turupuw la n'o ye ONU ta ye MINUSMA fo kana se Faransi taw ma n'o ye Barkhane n'a ka bolofara n'o ye Takuba ye fo kana se G5 Sahel ma o bɛɛ fo ka jateminɛ kɛ tiɲɛ don u nana an dɛmɛ nka ni wagati dɔ sera an ka se ka labɛnw kɛ walasa ka olu ka se ka bila u ka se ka t'u fɛ Mali yɛrɛ ka se ka ayiwa a ka maadon sɛbɛ don a ka lakana na. An balodan k'a fɔ ni tun ye Dr Bakari Traoré Kane ye a fɔra cogo min na an ka jamana yarabi ala fɛn fɛn y'a basigi ye ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔba min kɛra n'i y'a sɔrɔ kɛra juma tɛmɛnen na o gɛntanw senfɛ ko kuma dɔw bɛ n'o yɛrɛ wolo olu ka lajɛra dɔw senfɛ ko kuma dɔw fɔra min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kuma dɔw bɛ yen n'a bɛ kɛ ka dɔn ka kuma ye min bɛ yen n'a tɛ taa faamuyali bolo ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin jamana e ka dɔn a yɛrɛ ma walima maa dɔw ma o kɔni kɛra so ye communicat ale kiri bulon ɲɛmaa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye procureur ye wele bilala maa dɔw ma député Musa Jara n'ale yɛrɛ tun ye communicat o député dɔ ye fɔ ale yɛrɛ tun bɛ a ko la o min kɛra wulikajɔ min kɛra kɔnɔna na an balala k'a fɔ wele kun bilala maa dɔw ma o senfɛ u welela Musa Jara kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don olu ma fɛn fɔ dɔ yɛrɛ kama yafa kɔni u b'o ɲini a ma bila a minɛ de kɔnɔ ten olu ma fɔ gɛlɛya kama nka communicat procureur a ye tɛgɛ da maa dɔw ka senfɛ o min kɛra Musa Jara ale b'a yira u ye hakato ɲini min k'a kɔnɔna na an ka lamɛn. Mais kuma ninnu si ma fɔ juguya kama ou bien ŋaniya juguya kama ani kuma ninnu bɛɛ fɔ peut-être autorité ninnu wele min bila kuma fɛn wɛrɛ yɛrɛ dɔrɔn kama peut-être o de nana ni kuma ninnu ye. Ni n ko m'a ɲɛfɔ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ye kuma min fɔ n m'a dabɔ foyi kama an fara ɲɔgɔn bɛ ka fɛn fɛn kɛ an bɛ k'an yɛrɛ ye peuple de kɔnɔna la k'an yɛrɛ ye peuple bɛɛ de kɔnɔ donc jamais au grand jamais an ti wele bila ko an ka peuple faga jamais au grand jamais. N'i y'a ye an bɔra ni kuma ninnu ye dɔrɔn an ye référence ta porter la le kan dɔrɔn article 33 la dɔrɔn o article 33 o tɛ dɔwɛrɛ ye o ko sera puni sera coupable de trahison et puni de mort des intelligences avec des puissances étrangères. Donc on y voulait interpréter bamanankan na peut-être que kuma fɔcogo a ma faamuya donc ni kuma ma faamuya a ka kan an ka ɲini kɛ minnu ya an lajɛ a don ka tila ka an ladi donc k'a kɛ ɲini k'u fɛ kuma fɔcogo la ŋaniya jugu wɛrɛ foyi tɛ kuma ninnu kɔfɛ ŋaniya jugu kisɛ kelen tɛ kuma ninnu kɔfɛ comme an y'a fɔ cogo min na Mali ko de an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛɛ ye wele kɛra juma ka bɛn juma min ma a kɛra wasa min ye jamana ko dɔrɔn de donc o hukumu kelen yɛrɛ kɔnɔna la n jɛɲɔgɔn ninnu fana bɛɛ kumana o cogoya la parce que n'ale ko k'an bɛ bunteni kɛ o y'an ka denmisɛnnin tɛrɛmuw de ye anw yɛrɛ bolo yen hali bɔrɔba na an b'a k'an bɛ ɲɔgɔn bunte mais a tɛ dabɔ hakilina jugu kama a tɛ dabɔ ŋaniya jugu kama balimakɛ ta fana b'o o cogoya la minnu ma faamuyaliba sɔrɔ an ka fɛn na n'a kɛra o kɔnɔ k'a fɔ an bɛ ka mɔgɔw inciter ka taa fɛn wɛrɛ kan ka taa terrain wɛrɛ kan anw bɛ kɛlɛ min na o t'anw yɛrɛ arranger parce que jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnnin min ye bi an b'a ɲini an bɛɛ ka don da kelen de fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais n'an ye sama-samaninw ni funufunu daminɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sisan nɔ ça veut dire que an bɛ ka espérer Mali kura min na an bɛ ka espérer Mali de yɛrɛ min na déjà an bɛ dankari kɛ o espoir n'o fɛn ninnu tɔ ninnu donc o t'an ka laɲini an kɔni bɛ ɲini kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment minnu y'a faamuya cogoya min na anw bɛ ka min ɲini Mali ko la o ye l'unité et qu'on rentre dans un état de droit a kana fɛn mɔgɔ ɲɛna k'a fɔ ko anw bɛ yen bi an bɛ ka transition soutenir donc an bɛ transition ka sutura briefing ni fɛnw de kɔnɔ alhamdulilayi bi yɛrɛ fana ka ɲi maliyɛnw b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ yɛlɛma min kɔnɔ ko nin de fana ko yɛlɛma kelen de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ parce que nul n'est au-dessus de la loi nul n'est vraiment à l'abri de la justice i y'a kɛ ka ɲɛ a fana banna mais n'i m'a kɛ ka ɲɛ an bɛɛ b'a dɔn fana k'a fɔ ko
ani autorité d'État mi réclamé depuis pour les autorités d'État on ne fait mais là on est au condamné on a dit à la télé malien fait malien mu yarabi amani action de musuti na ko ambalodan ka foni tuye Musa Jarakanye ambalodan ka fodorete ko wale ya munu kerania suru kuma dawe ko kwani taraka blamene do kono ka soro chene la ka ulu kwani pmai mbora inga pmai ulu mafoka dangane ajuwa kama medugo ke anga jamana basikin lafiya bena sara me fe mali kono ala ka mali blo sara ka nambora ye o hukumu kele ngo tongele ni ya soro yere wolo tonde we ulu ya iraka fo ni ala sunama ku yetali minga kwana o senfe sore kemasiu e ka do ko e tura duma obuno nyimini baraw ke o kofe mi ka wole blatuni ka nyasi mal debra gelema gerente mi tara ka nyasi mali ma kwa nga frafin jamana dobe munu jamana de umbanga jamana kona na mali kona olu ya iraka fu bina bo obuna bo bo choko jmeni la siri ku yatebo nyefo angalame boli obi blamla min kono o ye jiya famu ko maliyan o ma son jomayama o ye sraminta jeka kuna wolo de bola shara sosora yema fe ka soso sedaw fe olu munun dabora farafina kono amise chugo jumana ka lafia soro daga sigi okumun kono bolodi nyogona okumun kono baraka nyogona okumun kono nafuloko okumun kono na ayira ka foko kara jigi waro ye kod min taka mali segere ako ay jebe toro ko sharia anna soro ka foko sedaw be ka ayira ko abisiga ko jeya kanu ka fo kampela jelin kan ngania fara mali ngania kan ni malon ka wuli ka jokan o bina ke civil nata o korofo o de besina ka foro korofo kan chini cuije la no yere wala cuije bol bana amna telefona dun ka sabu ke antale kono ka woni sujara yokuna wala soro ka sabu ke yere wala tara kona bunya bakara anye kona ka deno fe no suri ke misoye ay mishimindi anya kanu chini ka telefona dun o kan do kera yasa jamana bi se ka basike chugumila o chini telefona dun o be kuncheni la selibaye ka nyeshi wuli ka jomu ni mesina oni kata sefo ambalma munu menena ni ona Musa Jara kata sefo kamara pap jalo olu munu ni abiye ka fo bi be bolola anna soro ka fo ama jigiya ko bina bla amenan kono ko bina fam ono kan ameni fo mala nyana o de ka keni meneli munu be sina amneli nunu make shweni strafe amake juga strafe amake bensogona strafe akera stramin kan jamana bi gela kono armadon u funtenna ka sababu kan torla o kumun konna na ko do lubi se ka ke mo ba miri ka fo ko mindo adola ano cheka jam ko sani na anano ye an kamara ben de cerveau ka kala mawulila ka fo ko ay fen fuma kuma ka menen ko fa yara ka fa mo fo mawulila ka fo ko o ka seben kono yere communiquer min ke no parnaye ko beni min ke ko fuma ko dénonciation calamineuse o koro ka tara sharia la wal ma fanga bo na dola ka ira ka fo ko ay kodo ta kolu ke lu ka jetelo ma jeni komie donc la ira wolo bela jele to la ami bo ka ira bunara mo dona ka fo kelen na la ka je fo tina bale wa o bolen ko fe fele anga jamana kono anyi wuli ka to chama ke kiriko la ono kan ama mogo la jigia ka fo na sira kiriko boloma anye to oni ame wuli ka jomina kiriko be se ka bla mena kono chogomina wuli ka jo kele misina ambalodan ka foni tu esri kuate afra chogomna yarabi ala la ka blo mene kono na mbora ye sibiri temenina na manya ka fo jamana de mbora juma do mali kono na ko kana bela jile la ko gadus ma kaza ira sida wala o kera juma sibiri do mali ministre nyama Dr Shokal ko kala maiga ale kumala seke o ko ka bara ingira chogomina ane bi hakla mi be jamana nyema la dasiruma angalame la ñinu de be malion fe transition nana ul de kamao ne transition nana c'est de bena fanyi ay fe nunu be bla ay election ke dron min bena fangala o de bena dla mo ba minu ye jamana che o be ku elilawo jamana che na mo minu mbulu ukumbe elila ay sambi saba ke election la donc election ta nyana wo fuaka jayade donc président le transition hakilna mu anga ke barake pour que nantlane nina problème shi kana ke tuguni président kurana ka jamana jo katanye parce que ba fanga ke tugumina so comme si ça ni beta yoro furake ni kanivo pana ibata dron ka black refe ni sanji were na be siga kono tuguni an ba fe ka furake nogon kana yoro bela donc le président kurana be barake sida su kale to sangoke aflana mogo minum be mina yurgurgura angubla asabana ka fokambe organi uniki sigi kulite soma ananina kamba fe ko ambe enquête kango bebla ansika soma o anga jamana tunu tayo o président nu ukanga miki ka jamana la mali ta fuyo donc ukambonya utla ka fotuguni ko namoke ku be ambarso sigeno o ambarko defini uka force d'attente ni lute malien don bagali
otambanga siraka u ka force d'attente mo force d'attente kelen kuma fo 2012 parce que be fin do la malila anye bula ube kuma minu fo ani ube minke uti sirakelena mbe tamashen dama mbe kuma minu fo galon tashi lade a prévu bembolo ni mo ko ngafo galon bakana ba prévu ral folo bena domina nga président de transition Jonkunda Traoré 7 minke ko France kanandem o lettre est-ce que Obado ate malila ate présidence là ate affaire étrangère abe France hali namma wo serala ambeta internet dika ko saya amma wo serala parce que accord de défense mimbe ani uliche an ya don tigitigo accord amany malima donc président de la transition fofu kanga yelema douala an ya yelema douala fana o de kama ne ko ku yambla en plein vol c'est-à-dire quand to avion kono u yangen ka bo avion la u diguru la me tiende do pourquoi parce que an kuma ben kan o de kama an fana kuma comme autara sisa accord mimbe an anchi ambena yelema douala an ya yelema sisa an ya seba ya chuma mba donc o fana be sababu mino mimba fe sisa ban contrôle dan tese ko parce que malika entretala chugudi yoro do la hali anga avion anga hélicoptère antise ka wuli kata keleke yordo numa ya maria dama kelimino sugudo be antise ka sa numa ya maria dama antise ka so maw anko de katabla o de dasi sa ube mangala ko ay ninkede gouvernement illégitime de ko gouvernement kanga illide mais gouvernement maliki akunti gouvernement légitime ulu kuma soutenu ka soro kuma mo faga donc si sa ube kan doya ube démarche ke kamali bloquer yoro bela ube ta banque mondiale BOAD ka soro embargo ma kede abe kalu dama bo ni Mali dossier be yoro wo yora France benisigi France représentant benisigi ko utesson Mali dossier ka examiner yere akado hors du jour la ka projet be bloqué et ni ok otuma ambe se ka mumiri o de kama CEDEAO na embargo inke anko de ba jukoro jamana were de ba jukoro mais anko ani France ani CEDEAO kele be sisa mais alaba on bebem ambaloren kafoni tu mali ministre nyama Dr Shokal ko ala mega kanye anga jamana basin lafia bene kele ya banga jamana sura fe ala kamblo sura ka namburaye mi karo ko fotude dobe ni mbara min kerani ya sura CEDEAO e gerente mi takanya sanga jamana ma dobu akladi anga dawlame Comment Mariko, c'est donc moi sanction dans la Jamananga. Ama benema bi, ama benema sini vraiment. Na fora siro ere création bora malla. On dit à mes CEDEAO c'est les Maliens. Na fora amu kera amu fondateur. Kakla kana ni sanction jugu nta kama. Les sanctions qui n'est même pas égales. Koko ta façon donc kama non vraiment on n'accepte pas ça. Ote baba ere de quoi vraiment. Nika wule da bise ka ke mu ni ko ere la quoi. Anga bo CEDEAO ere la shegla anga ka ere shegli. Anga ere ta. Na ere ta vraiment femme bo kono kwa kito joye na tsika buyire lawo kinyo fleni kana mbanja kana mbanja kana full force mo mimbo ka klasi ngala ma ala ka keche som bela jeni kila wa jaye ne kila dibra fa dum ngoro je fa do ye ni je wona ma jela ala ka hena je wona ni ko fele ala na ma ko ni mal jale ni ka ta fele kana mo sala me samsa ta fa mo ko pour ga era so de nyani fo na ga propre ngone kiri ama ere tawla moi je pense que ça c'est la solution pour que ni nasira ka propre ngone kiri bo dadi ke vraiment no sira ka ke ko ni vraiment Mali be kare a ko mancha parce que anga dugujugoro fe me no vraiment na o garantita ure ka fola Mauritanie Algérie Mauritanie garanti ka monnaie talila donc pourquoi pas en bolo be Algérie bro ulu fe kam se ka en fait ani communauté internationale mo rebe u se ka ndema nga monnaie créer c'est très simple c'est dans mo ye sanction ta parce que ku ka di kola ko de kadouye sinon balu Mali e difficulté la chongo mo se ka embargo tanga cho yumena amma u fuite CEDEAO la ara banga baraka na yere amma yere ta na yere ambaloren kafoni tu fotoro kanye o hakla kelen gona na Isa Jara ni belele kalema Isa ba bangninda o merdanga sabana do kabo dugla koro ale rebi akla de walenka angalame neto Isa Njami Jaraye sigiro benene dugla koro na ni merka 3e dangaye komini ro de bagninda ka ni CEDEAO re sigi chuko jatimne CEDEAO sigili ayiri jubado sababu be anga malaya ni yaye mo wonu ton glanko o ton kele de bikla kana anga jamana sanctionné malgré que gelaya min be en fait ni ya takala je armadiya fanchiti mimi jenaye ka foko jamana be chugumna ko mo be na gelaya wureta ka anga jamana insegre anga ala barkala ko safiento o ba balusro ni fena be na tawulumina ala dronde o dona mi do ke ala ka ko pala yere la kanyeshi jamana de mbela jelema ni mbara mi tara ganye sanga jamana ma no e sanction e jamana dunga nga munga ga sanction kumbe
sanction jamana den kelen bɛɛ kan k'i cɛsiri i yɛrɛ ye fɔlɔ sanni k'i jigida mɔgɔ wɛrɛ kan k'i jigida i yɛrɛ kan i cɛsiri i yɛrɛ ye fɔlɔ ni bɛɛ y'i cɛsiri i yɛrɛ ye ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ CEDEAO ka sanction y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamanaden caman ni ɲɔgɔn cɛ jamanaden minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka gɛlɛya in to yen fɔlɔ sanction bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sinon ko ninnu ma nɔgɔn dɛ k'a fɔ ko sukaro yɛrɛ kulo sera 140 ma ne ɲinɛn tɛ ne ye denmisɛnnin mais ne ma deli ka mɛn kulo la ban k'a fɔ ko sukaro sera 140 ma mais déjà sukaro yɛrɛ sera 140 ma o tora an bɛna taa balo cogo di mais n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka ko to ɲɔgɔn ta la ka sɔn ɲɔgɔn ye baara ɲɛ a bɛ ɲɛ an yɛrɛ hinɛ bɛ don ala la mais tant que ko bɛnbaliso mana ɲɛ cogo o cogo ko don dɔ la tɔmɔ de don ne kɔni bɛ dugawu kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ k'an cɛsiri fana jamana den kelen bɛ k'i cɛsiri i ka cɛsiri hakɛ la o de bɛ se ka ko in fɔ an na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye dugula kɔrɔkaw ka Isaba Jara nin tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na jamana in basigi an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn o de bɛ kɛ sababu ye ne ka fɔ an na o hukumu kelen kɔnɔna na min ye san mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya san région kɔnɔna na sikaw fɛ olu ka Jɛnginɛ Jara n'ale sigilen bɛ Jalakɔrɔji ale yɛrɛ y'i hakilila di wala in kan ale ko CEDEAO kɔni k'u ma Mali filɛ fɛn de ye an ka Jɛnginɛ Jara an ka lamɛn. CEDEAO kɔni ka gɛrɛ ne ye CEDEAO kɔni ye ko dɔ de kɛ ten min ni maa yɛrɛ t'a dɔn i bɛ lakale cogo min na anw donna CEDEAO la k'a fɔ an donna jɛkulu dɔ de kɔnɔ ni tɔɔrɔ bɛ an kan aw bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ ta ka bɔ ɲɔgɔn kan cogo min na aw bɛ embargo kɛ anw kan anw nun degulen don tɔɲɔni min bɛ Mali kan bibi na bɛɛ ɲɛ b'a la dongo don mɔgɔ bɛ da ka kan tigɛ dongo don mɔgɔ bɛ faga cogo sugu bɛɛ la gɛnɛnɛ dan to o ye wa anw bɛ embargo kɔnɔ ka kɔrɔ embargo dan tɛ saya ya dongo don an ka mɔgɔ bɛ faga ne hakili yanni ka embargo da mɔgɔ kan tɔɔrɔ min bɛ a kan i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'o bɔ a kan mais ka tɔɔrɔ to mɔgɔ kan a dun bɛ jɛkulu la e fɛ jɛkulu sigira de k'a fɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ degun bɛ ne kan e ma ne dɛmɛ n ka degun la ka tila kana degun wɛrɛ fara ne ka ko kan anw ka jamana an t'a dɔn ala an bɛ jɛ cogo min na CEDEAO ko in na pour moi an bɛ jɛkulu min kɔnɔ ne degun ye an sɔrɔ u kan ka fɛɛrɛ de kɛ k'a fɔ degun bɛ ninnu kan an ka fɛɛrɛ kɛ ka degun bɔ u kan mais ni anw bɛ degun kɔnɔ an ma bɔ degun kɔnɔ aw tilala ka na degun wɛrɛ fara anw kan tun awa n'u ma sanji minɛ u ma an ka fiɲɛ minɛ n'u ma ala ka hɛrɛ minɛ anw na kaban ni ala sɔnna ma ala ta ye hɛrɛ an bɛ hɛrɛ sɔrɔ sɔnni u k'a fɔ k'u bɛ gɛrɛ ne yɛrɛ sigi an kan anw ka farabugu minɛlen don maribugu minɛlen don aw ka sɔrɔsi camanba in bɛɛ bi yan o n'a ta bɛɛ olu ma se ka fɛɛrɛ kɛ k'anw bɔ bololaw la aw ka tila kana k'a fɔ k'a bɛna gɛrɛntɛn wɛrɛ da anw kan tun k'a sɔrɔ aw ka nin sɔrɔsi camanba in bɛɛ bi yan an ma se ka fɛɛrɛ foyi de kɛ ka se k'anw bɔ gɛlɛya kɔnɔ est ce que anw n'aw ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ est ce que a haramuyalen tɛ yɛrɛ wa anw n'aw man ka jɛ foyi le ma tun ka tila ka sira baara ani jamana wɛrɛw cɛ olu tɛ se ka fiɲɛ minɛ olu tɛ se ka sanji minɛ ne saya don ne tɔɔrɔ don embargo don ka ban o b'an ka sa o sabu dungo don an ka maaw bɛ sa dungo don maaw bɛ sa an ka ɲɔnɔn bolo la dungo don maaw bɛ sa jɛnɛ bolo la ala ye diɲɛ dogo da saya dɔ bɛ kɛ aw ma se k'o tɔɔrɔ bɔ anw kan f'a bɛ na k'a bɛna tɔɔrɔ wɛrɛ d'anw kan o tuma an ka maaw bɛ ka sali min kɛ o tɛ fɛn o ɲɛ na sa an bɛ min fɔ aw kɔni y'a ta kɛ nka tɔ ye ala ta ye an ka sigi ka ala lajɛ n bɛ n fasolamaw fo n'o ye san région kɔnɔna mɔgɔ ye ka taa se jɛnɛ ma Masina n bɛ foli kɛ yen kosɛbɛ k'a jira an ka donso la an b'u fo hali n'an ye sɔrɔsiw fo cogo cogo an bɛ donsow fo sabu yanni ka se bi ma kunun tɛmɛna donsow bɛ cɛsirilen don hali kunun bi fana u cɛsirilen don an b'u fo badabada foli an b'a k'u ye halisa ala ka an'u dɛmɛ ala ka se di an n'u ma u ni sɔrɔsiw bɛɛ ala ka se di an n'u bɛɛ ma an tɛ ɲinɛ an ka donso kɔ dɛ ka Abulayi yɛrɛ fo i ka baara ɲuman na sabu i kɛra sababu ye ka bobow k'u bɔ ko kalama i kɛra sababu ye ka maa bɔ kalama maa minnu bɛ yen n'u yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ hali ko min bɛ jamana kɔnɔ vraiment dan t'i ka foli la quoi i ni ce i ka kunnafoni ɲuman dili la ala ka n'i dɛmɛ. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala kan ka jamana ni k'a basigi ni tun ye Jɛnginɛ Jara kan ye radio bɛ si radio yɛrɛ ko o sababu ɲuman don ni tun ale ka laseli ye CEDEAO ka gɛrɛntɛ la ka ɲɛsin an ka jamana an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ sɔrɔ ma Mali basigi fasoden bɛɛ bɛ ka kulen n'o ye bi ala kan ka jamana bila o sira kan o hukumu kelen kɔnɔna na hali bi ka taa lamɛrikɛn jamana kɔnɔna na maliden minnu bɛ yen olu farala ɲɔgɔn kan k'a yɛrɛ k'a fɔ nin min kɛra u b'a kɔn bi u b'a kɔn sini u ye lajɛrɛba kɛ ka bɔli dɔ kɛ ni ka se k'u ka haminankow di o senfɛ Mohamed Kante ale tun ye kumatigi a ye kuma min fɔ ye o filɛ. an bɛ mun fɔ an ka mɔgɔw ye Mali kɔnɔ an bɛ kɛlɛ min na mɔgɔ kɛlɛ tɛ an ka jamana ka kɛlɛ de don an ka yɛrɛ mahɔrɔnya o kɛlɛ de don maliyɛnw ka yɛrɛ sɔrɔ o kɛlɛ de don Afirika k'u yɛrɛ sɔrɔ o kɛlɛ de don an b'a fɔ fasodenjugu ɲɛna ko u ni ce u ni baraji u taara lettre min di CEDEAO ma a ɲana an ma an y'a yɛlɛ an ka tiɲɛ ye an bɛ dugawu k'u ye k'a kɛ sababu ye pour que an ka jamana ka kun kalan an b'u fo an t'u neni an t'u dɔgɔya jamana dɔgɔɲuman don u ni ce n'u baraji maintenant
malidenw an ka ɲɔgɔn minɛ an ye fa kelen ye an ye ba kelen ye jamana foyi t'an bolo ni Mali in tɛ jamana foyi t'an bolo ni Mali in tɛ an bɛ mun fɔ aw ye a ye sɔrɔsiw dɛmɛ a ye sɔrɔsiw dɛmɛ mɔgɔ fɛn bɛ se fɛn fɛn na i k'a kɛ pour que an ka sɔrɔsiw dɛmɛ pour que an ka se ka a fɔ alihamudulilayi alihamudulilayi. An baloran k'a fɔ ni tun ye Mohamed Kanye maliden minnu bɛ jamana kɔkan na u y'a fɔ cogo min na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fasoko de la Mali n'a kungo wula an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la an kana jɛ ni ka ɲɔgɔn kɛ kɛrɛfɛden ani o kɔfɛ an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma e maliden ne maliden ye dimi kojugu i bɛ se ka fɛn dɔ de fɔ n'o tɛ i tɛ se ka mɔ malidenya la ne fana m'a dimi i kɔrɔ cogo cogo walima ma i hakili la ne m'a faamu cogo cogo an bɛɛ ye maliden ye an ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o hukumu kɔnɔ Mali ka ɲɛtaa an bɛɛ ko kɛlɛ kɛ basigi lafiya ka na an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn ka fɔ minisiri bɛ an ka jamana kɔnɔ ale ka baara ɲɛsinnen bɛ bɔnɔgɔla yɛrɛ sabatili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya cikɛ bolo kan an b'a la k'a fɔ n'o ye Modibo Keyita ale ni Sukala n'o ye sukorobɔyɔrɔ maaw ye u sigira ka se ka hakiminankaw dɔw bɛ yen u da ka se ka se olu ma ɲɛta ka sabati o kɛnɛ kan minisiri ye kuma min fɔ o filɛ. Fɔlɔfɔlɔ la Sukala ka sukaro a tun da ka gɛlɛn ka tɛmɛ sukaro min bɛ bɔ kɔfɛ o wagati la gouvernement y'a fɔ commerçants ye u ka Sukala dɛmɛ ka Sukala ka sukaro feere o de kɛra Mali kɔnɔ wagati bɛɛ sisan an bɛ situation min na o situation de yɛlɛmara an ka sukaro min bɛ dilan fɛ yan o de da ka nɔgɔn ni sukaro min bɛ bɔ kɔfɛ mais Sukala bannen don ka convention signé n y'a mɛn yɛrɛ k'u bɛ ka sukaro bɔ dɔɔni dɔɔni ka taa feere prix la prix min ka gɛlɛn o ye ko min ye ko min tɛ se ka continuer parce que pour que Sukala ka se nin prix in na gouvernement de dɛmɛ kɛ Sukala ye a ye dɛmɛ min kɛ Sukala ye hali Mali commerçant Mali industriel o tɛ k'u ye donc réunion bɛna kɛ avec Sukala ou ka direction pour que ka f'u ye u ka convention signé pour que sukaro ka bila sugu la n'olu ka sukaro bila sugu la bi sukaro bɛ feere 100 kilo mais tant que a ma bila parce que ni fɛn kɔni tɛ sugu la a bɛ gɛlɛya mesure bɛ ta pour que an ka sukaro min b'an fɛ yan n'o ye Sukala ta ye ni gouvernement ye Sukala dɛmɛ k'a fɛn o sukaro ka bɔ ka di commerçants ma consommateurs ka sɔrɔ 100 le kilo. An baloran k'a fɔ ni tun ye minisiri kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabiya la fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ basigi lafiya ye o bɛ ka fɔ cogo min na kɔnɛ na yarabiya la ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye misabugukaw fɛ kununko ko wulikɛjɔ kɛra yɔrɔ dɔ ni ka se ka taa cili ta ni ka ɲɛ salen ma o kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ fɛn ye fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ sigida kɔnɔ na o waleya in kɛra cogo min na a ma bɛn i ka dɔn k'a fɔ maa dɔw ma ko kɛra cogo min na dɔw b'u ka sira di an k'u lamɛn. Sɔgɔmada na depuis fajirida na sɔrɔsiw de donna an kan yan ani masintigiw ka na so cili kuma se ko u ka b'u ka sow kɔnɔ k'olu ta de ye yɔrɔ ye bon anw bɛ sɔn mun na masintigiw bɛ ka mɔgɔw ka yɔrɔw kari-kari ka bɔ hali dɔw ma kunu ka bɔ sunɔgɔ la fɔlɔ yɛrɛ mɔgɔw de girin-girinna ka bɔ u ka sow kɔnɔ u ka minɛnw labɔ kɛnɛma donc o ye yɔrɔw ci ka don ɲɔgɔn kan o kɔni ye yɔrɔ min ci yan o yɔrɔ in bɛ taa fɔ yɔrɔ 9 de la o y'a so ninnu bɛɛ kari-kari donc a ko kɔni a gɛlɛyala kosɛbɛ a gɛlɛyala yɛrɛ de parce que a denbayatigiw don mɔdontigiw don n'a fɔra k'u ka minɛnw ta ka feere kɛnɛma bon o ye fɛn dɔ fana ye fɛn min cɛ man ɲi donc an bɛ waati min kɔnɔ jamana bɛ dingɛ de kɔnɔ donc an bɛɛ de b'a ɲinina an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn bolo jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na bon n'a fɔra ko setigiw de bɛna bin fantanw kan tiɲɛna a ka gɛlɛn donc ne bɛ fɛn min fɔ an ka jama ɲɛmɔgɔw u ka kɔfilɛ fantanw na parce que n'i ye fantanw to yen fantanw hakɛ ma nɔgɔ dɛ adamaden i k'a bila i kunna ka fɔ don dɔ e fana de bɛ sa fantan ko t'o la waritigi ko t'o la an bɛɛ dayɔrɔ kelen de fini kelen min bɛ kɛ k'e migele k'e da o fini kelen de bɛ kɛ ka fantan fana migele k'o da o ye so mun ci bâtiment b'aw la étages b'u la étage min yɛrɛ cila la a ka ca hali ɲɛ bɛ nin étage in fana na o y'a duguma yɔrɔ tigɛ. Ne tɔgɔ Bintu Kamara so in bɛ Yirimajɔ Musabugu Mari Saint-Clair carré kɔnɔ ne fa an kɔni wulibali sɔgɔma fajirida na an b'ale ka sorasiw kɛlen ka mobili fa tewu mansinba fana ni bɛ an kɔkɔrɔ ka jɔ an ɲɛma ko an denw ɲɛma ko ka sin ka na o kɛ yɔrɔ kari-karili ye u ma sunda na u ma foyi fɔ a ka bɔ yɔrɔ kɔnɔ k'a bɛ tiɲɛ ma mais min ye a soli ka na an ka yɔrɔ kari-kari ye k'an bila carré kɔnɔ k'an lebu ta an kɔni bɛ kuma Mali ɲɛmɔgɔ fɛ tiɲɛ na u ka sigi ka Mali ko in lajɛ sinon an bɛ yɔrɔ na bɛ an tɔɲɔnen don dɛ ko kɛlɛ min an dala jamana bɛɛ lajɛlen bɛ Mali contre la cogoya min na bi k'a fɔ ko malidenw yɛrɛ bɛ tila ka nin kɛ ɲɔgɔn na bi tiɲɛ na ne yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na ne de yɛrɛ dabaliya bannen don ni se yɛrɛ bɛ ne bi ne bɛ n ka wolo sɛbɛn fara kun min na ne bɔra Mali dugukolo sanfɛ dɔw wɛrɛ tɛ an bolo an bɛ taa min an n'an denw an bɛ tile bilen de
kɔrɔta dumuni tobilen tɛ foyi tɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ ye kɔnpo daminɛ kunu bi u ma taa kalan kɛ yɔrɔ la o ko bɛɛ tɛgɛ cogo di fɛn min ye setigi dɛmɛnna ye wo arahamani masa de walayi bi kɔni an ye Mali faama an y'u koɲa yira Ala ani Ala kira la se t'anw ye setigi de ye Ala ye u nana bala an na sɔgɔmada in na an b'an ka sunɔgɔ la ko an ka minɛnw cɛ ka bɔ minɛnw bɛ ka kɛ u bɛ ka yɔrɔ in bi an fana don yɔrɔ t'an bolo taa yɔrɔ fosi t'an bolo hali an ma seli yɛrɛ an ma sɔrɔ ka seli ko seli t'an tɛ yen u nana bɛɛ ci ka bɔ yen kiri dɔ tun bɛ sen kan sotigi ni ɲɔgɔn cɛ komi ne yɛrɛ tɛ sotigi ye ne bɛ location de la k'a faamu wa kiri tun bɛ wuli ni ɲɔgɔn cɛ bon u nana nin t'u yɛrɛ ma de ko parce que an t'a kalama o sotigi ni wuli de bɛ kuma na ne ye sotigi wele k'a fɔ a ɲɛna ale yɛrɛ nana lajɛ ale yɛrɛ bɛ kasi la ne tɔgɔ Sali Jimini walahi sɔgɔma joona u nana jɔ ne u ko ne ka n ka minɛn labɔ ne ko mun kɛra ko n ka minɛn labɔ k'o bɛ yɔrɔ in ci ne bɛ minɛn labɔ k'a bila se tɛ ne ye daba tɛ ne ye ne bɛ finiko sara de kɛ ka n da yirimɛ ɲini k'i mɔgɔw bɛɛ bɛ ka dumuni di ne ma maire de ye courant sama ka don ne la ko ne ni n den bɛ dibi la ne bɛ n ka fini ko ka da yirimɛ ɲini sɔgɔma joona u nana ne laban ne ma taara ka dun walahi Ala a filɛ ne balima ninnu a ko nana ne de yira diɲɛ na de a bɛɛ ni Ale ka a ye ne faga de ka fisa ni nin ye an balodan k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ka yɔrɔ baaraw ni y'u cili baaraw kɛra kunungo an bɛ dugawu kɛ jamana in kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ hakili ɲuman ka se k'an ka jamana bila basigi ni lafiya o sira kan Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Siri Kulubali mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an bɛ taa Somali jamana kɔnɔna na wa jamana ɲɛmaaw ka kuma lase la n'o bɛ tali kɛ Mohamed Ibrahim na ale joginna ka sababuya kɛ yɛrɛfagasu dɔ ka mugufurunta dɔ senfɛ k'a to a ka mobili kɔnɔna na Modisho dugu kɔnɔna na a yɛrɛ la ko jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma Alishu Babo olu ni Al-Qaeda maaw bɛ jɛɲɔgɔnya de la ka se ka ninjuguya waleya ta ka ɲɛsin maaw ma n'an bɔra an bɛ taa Egypte jamana kɔnɔna na Segu ni dɔnko baarakɛlaba min bɛ yen nɔ Ibrahim Abu Gandi a yɛrɛ la k'a fɔ k'ale kɔni ye pinɛkɔrɔw kɔni caman fara ɲɔgɔn kan ka se k'olu dilanni k'o kɛ jakuma marayɔrɔ ye ko jakuma caman kɔni maralen bɛ ale bolo nin waati in na n'an bɔra yen na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na farafinna jamanaden caman kɔni bɔra ni ka se ka taa seli ni tasibila kɛ bronchiw sigida kɔnɔna na ka sababuya kɛ gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ tasuma kasara senfɛ a yirala ka k'u taara tasibila kɔni kɛ ka ɲɛsin o maa ninnu ma maa minnu ni kasarala nin ko in na a yirala ka fɔ ko a mɔgɔkɔrɔba ye maa 17 ye denmisɛnnin ko ye maa 8 ye wulikɛjɔ kɔni kɛra nin maa ninnu fɛ ka se ka taa tasibila kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko a maa fanba bɛɛ lajɛlen ye Gambi jamanadenw de an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a balere nɔgɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sini shomenen do sini ye janvier kalo tile 20 ye o ti baara sini an tɛna ye kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma juma dɔ ani sirigi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw ni ne fondɛnɛ do k'aw fo ni Ala sɔnna ma min ye ka dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 20 sini o ye anw yɛrɛ ka san yɛlɛma ye n'o ye Abdulaye Kulubali an bangeni san kunbɛ ye o ye an ka anniversaire fɔcogo la o y'o ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ye ɲinɛn ta yirana cogo min na Ala ka san caman ta yirana k'aw bɛɛ fo an kanubaw n'an lafasabaw k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn minnu bɛ san o san ni ɲɔgɔnna n'a sera dɔw b'a dɔn u yɛrɛ ma ka ban an ye mɔgɔ dɔw ka bonyaw sɔrɔ k'u fo ka bɛɛ fo ka tila k'a fɔ bi Keyitalakaw Tangaranakaw Dumbialakaw ni Bagayogolakaw Konate k'a fɔ jamana marakaw ye k'u ka cɛkɔrɔba ka san yɛlɛma don ka foli d'aw bɛɛ lajɛlen ma aw ta kɛ dɔ wɛrɛ ye sɔ ka se k'o dilan k'a di maaw ma ka fɔ k'a ka cɛkɔrɔba k'a ka san yɛlɛma kɔni k'o sera ka foli d'aw ma ka foli di nin yɔrɔ in na Kayikaw fɛ Mamadu Tarawele Maduja k'a fo ni sen fɛ k'o foli kelen ta ka ɲɛsin vie nɛgɛ ma Yanfoyilakaw fɛ ka foli d'ale ma ka ninnu fo ni ka ninnu waleɲuman dɔn kosɛbɛ an ka groupe minnu bɛ yen an ka foli bɛ groupe ladenw bɛɛ ye groupe fɛn fɛn b'an tɔgɔ la ka maa bɛɛ lajɛlen fo u bɛ cɛsiri min na bi Banabagaw fɛ Ba Sise bɛ yen an b'a fo u bɛ cɛsiri min na bi nin n'a ɲɔgɔnna de bɛ baara nege don an na k'an timinanja sanga ni waati bɛɛ e ka dɔn an bɛ baara min na ka se k'an bila a kɛcogo ɲuman na ni ye jateminɛ bɛ kunnafoni di baara gɛlɛmanba olu de b'u to yɔrɔ yɔrɔ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ k'an bila sira walima ka hakilila dɔw d'a ma n'a fɔra bi ka kunnafoni ɲini gɛlɛya la ka tila k'a di gɛlɛya la o kɔfɛ i b'a ye bi faso in kɔnɔna na o y'an jɛ dɛ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ tuma caman sɛbɛkɛlaw k'olu to yen ka tɛgɛrɛ fɔ tulonkɛlaw ye ninnu de b'a yira su ni tile k'olu kan ka wulikajɔ kɛ ka se ka encourager n'o ye k'an timinanja baara in na k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn maa maa bɛ n'i y'a sɔrɔ i b'an timinanja nin baara in na an bɛ foli da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo ni ka waleɲuman dɔn Magan ka fo Faransikaw fɛ ka foli di bɛɛ ma yarabi Ala k'an ka jamana ni k'a basigi Ala ka san caman yira ani aw bɛɛ lajɛlen la k'aw fo ka waleɲuman dɔn janvier kalo tile 20 a bɛnnen bɛ don min ma o ye an ka jamana kɛlɛkɛcɛw olu ka yɛrɛ ta a bɛ bɛn o san yɛlɛma de ma ne yɛrɛ bangena ka bɛn n'o ye hali bi an bɛ aw ka bila la Bamakɔ 24 yɛrɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ lamɛn kosɛbɛ maa maa bɛ yen n'i bɛ fɛ k'an kunnafoni walima ka se ka weleli kɛ ka hakilila wɛrɛ fara an ta kan e bɛ se k'an wele an ka nɛgɛjuru sira fɛ 76 29 85 15 76 29 85 15
orage ni malitel bɛɛ kelen ni 6 bila ɲɛfɛ o y'a kɛlen malitel ye ni 7 bila ɲɛfɛ orage do k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn an ka vocal minnu bɛ taa bi réseaux sociaux kan i bɛ photo min y'o la o photo in sanfɛ dɛ an ka numéro kelen bɛ yen k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ni ce yarabi la an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka jamana yarabi ala k'a basigi gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni taasira ni hakilila bɛɛ lajɛlen la an ka jamana ala k'a segin a minɛkɔrɔ kɔnɔ a basigi lafiya k'o sabati mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ